Folini walinyundo be kalase au mo malikono ani maliko ka o minnu be ni maina keme ka nyamada ka nyashin jabaranu ma wala sa famu ya be se sora ufa Cherifla te bamananga kuna foni na mimi na wala like au ye malikunga ani jien fan wala ukunga ama fa ngoni ya kuma sele bakuru ba kuna foni kelembe ude jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita ka bene araba mekalo le sabaye haye sira do daba danye folo ke sira mindo oye bangoni jala koroji safo dabani kata bezimela minan nozombugu mi Musa kabiti jo shefa wari miliari mugani wolonvla ni million ngeme wolonvla ni million mbi sabala ma nyama chama ngumekene nga kafara jamana nyama ka bamananga kuna foni na mabaye ngele de meno ni soni wala libike ka nyeshi ato bela jelema au dangana Bangoni jalakoroji safo dabani ani nozombugu sirado min dabadanye folo kera ka beni araba mekalo tile sabaye anga jamana kono kerengere ni nyana jalakoroji ka ufe jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita de adabadanye folo ke sira mina la akundala kilometre beduru ani woro nyona do kata bisimila mine nozombugu ka ufe anga manyama chama ngume kene ka beni dabadanye folo ingeli jalakoroji ka ufe kerengere ni nyana ministre mimbe anga jamana kono ni onyashine do sira da kunyuma ni oye madam Traoré Seynabou Diop ye wasablo nyama honorable Isaka Sidibe katase Mali sila madina nyama ka faranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama sila maya de meto ansaru nyejo yoro asayada Cherif Ousmane Madana Haidara halefene kume kene ka fara Bamako ani kuluguru ma nyama chamanga anga maminu ngume Cherifla TV jabarani tokola oye Amadou Kamara naka jatala Baba Keita ka sangani anga jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita aka laɲini ye no de ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamana fan caman ma siraba kow la jiko ani kuran kow la ni an b'o wele ko programme présidentiel 2016-2018 fɛn min ye ka Mali dugubaw ana dugumisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen sɔgɔ ɲɔgɔn na ni ka sira belebele a ɲuman ko o bila u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka sanni feere sɔrɔ ani yiriwa u ka sabati n'o la ɲinina jamana kuntigi fɛ a ka nin programme kɛrɛnkɛrɛnnin kɔnɔ maaw bɛ se ka cogo bɛɛ la ka dɔn cogo bɛɛ la Ala subhanahu wa ta'ala bɛ min dɔn o sakɛ hali ni y'i fin hali ni donna minɛn wo kɔnɔ hali Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la a ka yelen b'i kan o yelen Ala k'o to an kan Ala ka tiɲɛ dɛmɛ amin an bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko jamana kuntigi a kɛlen bɛ k'a la ɲini cogo min na yani san 2000 ani san 18 cɛ jamana in fan caman de na siraba caman sɔrɔ a kɛlen filɛ ka min dabadanya fɔlɔ kɛ nin ye n'o bɛ bɔ Bankɔni Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Nɔnsɔnbugu ma o bɛna kɛ nɔgɔyaba ye ka ɲɛsin o sigidala mɔgɔw ma ka sababu kɛ gwɛlɛya mun b'u kan sirabako la o dogolen tɛ maa la alhamdulillah an bɛ Ala de fo ka Ala barikada birikide fɔlɔ dali siraba in dalila ka bɔ an fɛ Bangɔni na yan ka taa fɔ Kolokani mara la président ka mɔgɔw kun y'an invité k'a fɔ u bɛ fɛ an ka ye kɛnɛ kan mais hali ni o invitation tɛ an kan ka ye kɛnɛ kan parce que nin y'an ka hɛrɛ de ye ni sira ka dilan yan fo Ɲɔnsɔnbugu o ye baara ye a bɛna an lafiya an ka déplacement na fo ka s'a dan na sira dun n'a dilanla a b'i n'a fɔ sɔrɔ sira dayɛlɛla de a b'i n'a fɔ mɔgɔw ka kelenya sira dɔ dayɛlɛla parce que sira yɛrɛ tiɲɛ kama mɔgɔw bɛ fama ɲɔgɔn ma mais ni sira ka ɲi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye feerefɛnw bɛ tɛmɛ kalan bɛ falen sira yɛrɛ de ye ɲɛnamaya ye quoi mana o la ni président ko an ka taa sira dayɛlɛli biriki fɔlɔ da la ɲɔgɔn fɛ n'an balolen don o man ka kan kɔ o de y'an se o kɛnɛ kan Ala sago i sago an karamɔgɔkɛ n'o Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara i n'a fɔ sanga ani wagati a bɛ deli ka a kɛ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin sigida denw ma a bɛ y'o kɛnɛ kan wa ni siraba dabadanya da fɔlɔ in na a yera kɛnɛ kan wa a y'a ka nisɔndiya bonya ani karama min sera a ma a y'o yira nin kɛnɛ in kɔnɔ ministre ɲɛma kula Abdoulaye Idrissa Maïga ale ye kalango ɲɛma dɔw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sanfɛ kalansow ka lapasa jɛkulu a karamɔgɔlakaw ko do
u kama ko sne super u bisimila kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ hali bi lapasa jɛkulu in sanfɛ kalanko binaku ka k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na min bɛ se ka to u bɛ se ka sɔn sigi ka fɔ maaw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ walasa baarabila min bolo dalen don u fɛ o bɛ se ka ɲɔngiri cogo min kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Ablaye Idrissa Mayiga ni o ye Mali minisiri ɲɛmaa kura ye a ye o laɲini kɛ lapasa jɛkulu sɛnɛ supu fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ avril kalo tile 25 tɛmɛnen u ni jamana ɲɛmaayaso sigira k'a fɔ ko u bɛ kuma u ma se ka bɛncogo sɔrɔ kow la o de kosɔn minisiri ɲɛmaa yɛrɛ kɛmɛ k'i sen don a la nin sen maa min kun bɛ ka kuma lapasa jɛkulu tɔgɔ la ni o ye sanfɛ lɔgɔlikaramɔgɔw ka lapasa jɛkulu ye Abudu Mali ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni bilama u bɛ sɔn jamana ɲɛmaayaso a ka hakilina dɔw mɔ ka sabu kɛ min ye laɲini ye bɛɛ lajɛlen sago de ye a kɛcogo ɲuman ye o kumana yɔrɔ 7 minnu bɛ yen ni u ka ma ko point aya ni bɛn kun bɛ ka ɲini olu dala ko 5 bɛ yen minnu ni bɛn kɛra olu ka kelen bɛ yen o kɛra bɛn fankelema ye u ka ma ko accord partiel kelen kɔni bɛ yen u ma se ka ɲɔgɔn faamu o la cogo si la aya yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni u ma se ka ɲɔgɔn faamu o la o ye de k'a fɔ min ye lapasa jɛkulu sanfɛ kalanko binaku ka u kɛmɛ ka jira k'a fɔ janvier kalo tile 31 tɛmɛnen aya bɛnka min ni bɛn kɛra o kan jakulu fɛ jakulu min kɛn kun bɛ ka fanw fara ɲɔgɔn kan u kama ko commission tripartite aya ko ka a lajɛ o bɛnka ninnu min ni o tɛgɛnɔbilala o ka don ba la senesupu u ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso a ye laɲini min kɛ u ye ni o ye ka lajɛ aya dɔ bɛ se ka fara u ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw ka cogo min jamana ɲɛmaayaso ko 100 sara la ale bɛ se ka 5 de fara u kun nka senesupu y'a jira k'a fɔ o 5 ka juwa u tɛ jɛ ni o ye o kɛra sababu ye ni ka gwɛlɛya kɔni don u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ ni bɛn kɛra olu ka senesupu ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ye 5 ɲɔgɔn na ye o ye maa minnu bɛ lɔgɔli karamɔgɔya la sanfɛ kalanko binaku ka u tɛ forobaca binaku ka fɔlɔ fonction publique ni u k'u ma ko contractuel a baara ta u ka sara bɛ ka laban ka ta a y'a sanfɛ kalanko ɲɛnabɔli jɛkulu ka bilankɔrɔ kɛsuw de la ka u sara ni o ye a y'a sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ ka lapasa jɛkulu ko maa ninnu lajɛ k'u don forobaca da fɛ ni o ye fonction publique ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni ɲinɛn kɛra olu kɔ wale kelen olu ka ko ma ta k'u don ba la a y'a juin kalo tile 16 san 2015 ni u ko a ma ko hiérarchisation tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔw a y'a minnu bɛ yen nɔ ni olu bilara kɛrɛfɛ ko ka lajɛ k'olu ladon o tɛmɛnen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min bɛ kalanko binaku kan u k'a ma ko institut d'économie rurale UER ni ale ka baara ɲɛsinnen don sumansikow ni sɛnɛkow ɲɛɲinini ma o ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ a y'a san 2008 a y'a ko ka lajɛ ka olu fɛnɛ bila bala u ka laɲini dɔ fɛnɛ ye fɛn min ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye bilankɔrɔkɛ su dɔ ye o ka sigi senga i n'a fɔ mɛ kalo tile 13 san 2016 bɛnka ye o min laɲini o tɛmɛnen kɔfɛ waatiw minnu ni olu kan ka kɛ kala la lɔgɔli karamɔgɔw fɛ ni o dafara dɔfarangaw minnu bɛ kɛ ni u k'a ma ko heure supplémentaire san 2013 ni san 2014 walan wuli ani san 2014 ni san 2015 ta o tɔrɔmɔɲɔ min dɛsɛ bɛ ka di u ma o ka lajɛ fɛnɛ k'o di u ma a y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sanfɛ kalanso min bɛ wele ko institut universitaire de gestion UIG o lɔgɔli karamɔgɔw de ko don o tɛmɛnen kɔfɛ u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛ ka fu siri sanga ni waati kalanyɔrɔw u manga ani u masi baw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lɔgɔlidenw olu ka wuli ka jɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw ni ka maaw bɔ u taabolow kan o ka lajɛ ka fura sɔrɔ o la a y'a ko u bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛnɛ fɛ minnu bɛ lɔgɔli karamɔgɔ siyaw minnu bɛ wele ko enseignant chercheurs a y'a olu fɛnɛ ka lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka minan jɔ olu ye minan min ni u bɛ se ka u yɛrɛ ye o kɔnɔ wa o yɔrɔ in de la u bɛna a kan a kɛra bɛn fankelema ye ni u k'a ma ko accord partiel nin ye minisiri ɲɛma Ablaye Idrissa Mayiga ani sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔw u ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnya a y'a bolila ninnu de kan. An ka minisiri min ɲɛsinnen don kiiriko ma Maître Mamadu Ismaël Konate a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se cakɛda 2 ɲɔgɔn na ma minnu n'u dulonnen don a la
walasa ani o cakɛda ɲɛma nunu bɛ se ka hakili falenbalenw kɛ cakɛda nunu yɛrɛw bila kun ye fɛn min ye o bɛ se ka sidɔn a fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ fɛnɛ kan ka wulikajɔw minnu kɛ ka se ka cakɛda nunu fɛnɛ kɔrɔ don o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bureau de vérificateur général ni o ye Végali ye a sera yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ cellule nationale de traitement d'information financière o ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni o fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛsinnen don foroba nafolo ma minisiri a ko a ka laɲini ye nin cakɛda filaw minnu ni a nanen lɛ bɔ u la Végali ani cellule nationale de traitement des informations financières a kun ye fɛn min ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛɛrɛw minnu bɛ se ka tigɛ walasa u bɛ se ka kolonzo ɲɔgɔn na ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛdaw don minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u sigi bɛ sengaden ka se ka yuruku ka o kɛlɛ ani faso nafolo a duncogoyaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen babali wali kelen k'u kunbɛn kabini fangaja fɛ ko nka ko ni cakɛda ninnu lajɛ k'i b'a ye kuma dɔw la fana u tɛ ɲɔgɔn galamɔ ni fɛɛrɛ kɛra ka se k'u kolonzo ɲɔgɔn na u ka se ka bɔ ɲɔgɔn galamɔ a bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara ka a nɔgɔya u bolo minisiri Mamadu Ismail Konate y'a jira k'a fɔ don nataw la jamana ɲɛmayaso yɛrɛ b'a fɛ de ni ka na ni bakuruba hakilina dɔ ye bakuruba hakilina min bɛ se ka kɛ sababu ye ka hali bi yuruku ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o tɛ dɔ wɛrɛ ye cakɛdaw minnu ye sɛgɛsɛgɛli cakɛdaw ye an ka jamana kɔnɔ k'a lajɛ ka to ka u bila ɲɔgɔn na k'u n'u don ɲɔgɔn na min bɛ se ka to baaraw bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye u ka se ka bɔ ɲɔgɔn galama a ko don nataw la min ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite ye o fana ye cakɛda wɛrɛ fana ye min fana ɲɛsinnen don maaw balili ma faso nafolo o cɛli la a ko o cakɛda in ka baara a bɛna kɛ fɛn min ye o ye ka lajɛ maa minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ maa ɲɛmaw la olu ka nafasɔrɔ siraw minnu bɛ yen ni u bɛna jɔyɔrɔw ta u ka se ka sidɔn ni u kama ko déclaration de patrimoine ko a jiratɔ fana a ka kɛ jɛlenya fana kɔnɔ walasa min ye cakɛda in ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite a bɛ se ka ka baaraw kɛ nɔgɔya la a n'a ka sɛgɛsɛgɛliw minisiri maître Mamadu Ismail Konate a ka wulikajɔ ka se nin cakɛda filaw ma minnu n'u dulon bɛ la bureau de vérificateur général ani cellule nationale de traitement des informations financières a bɛ don ninnu de kadara kɔnɔ. Mɛ kalo tile 12 san 1955 mɛ kalo tile 12 san 2017 Mali Silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyɛdɛ Cherifla Usman Madana Haidara ye san 60 ani san lasɔrɔ ɲɛnamaya la ala ka diinɛ laseli la Muhammadul Mustafa cira ni diinɛ min ye ɲɔgɔnganu ani tilennenya ala ɲɛsaranya ani danaya diinɛ ka bɛn ni o ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru san o san ladalako la o bɛ a lajɛ tile 10 ɲɔgɔn na k'o ta ni k'o kɛ ɲaɲani ye fa bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛn ni ɲinan za a anniversaire ye Bamadani de ani Bashi Tarawele de a seyɛdɛ Cherifla Usman Madana Haidara baaraw boloda bɛ cogo minnu na olu de ye nin ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ araba ni o bɛna mɛ kalo tile 3 ma o kun ye kunnafoniw yɛrɛw carini ye anniversaire kunkan o tɛmɛnen kɔfɛ alamisa mɛ kalo tile 4 denmisɛnninw olu fɛnɛ ka ɲaɲani kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye o ko fɛn min ma ko jonglage ka se ka ɲaɲani k'o kɛ ni ndola ye o baaraw olu bolodara ka bɛn ni alamisa mɛ kalo tile 4 ye min ye jɛkulu min sigi bɛ sen kan ka ɲɛsin a kow labɛnni ma ni u kama ko commission d'organisation olu bɛ ɲɛfɔli ba kɛ an ye baaraw taabolow kan an ye baara mun tugura o ye kuranɛ kalan belebele puisque ala wale ɲuman dɔn de don donc ka ala kumakan fana kalan ka ala barika da n'o ye a ye Seydi Usman Madani Haidara dama donc an bɛ ala barika da sini juma b'a jigin 15h kuranɛ kalan belebele bolodalen don ni ala ka jɛn ye o kɔfɛ fana ala sɔnna samedi an ye siɲɛta belebele fana bolodalen don teriya tɔn fɛ o fana k'u bɛna jama nisɔndiya a bɛ kɛ Jɛnginɛbugu kuru kɔnɔ ye bɛɛ fana welelen don kɛnɛ kan ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn i bɛ se ka siɲɛ dɔɔni ta i bɛ na an b'i tɔgɔ don ni ala sɔnna a ma kɔni an bɛ ka fɛn dayɛlɛ an ka Goyiba ani Bakari Danbele ni ala sɔnna a ma olu bɛna siɲɛ ta in kun fɔlɔ kɛ ka sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don baara kɔnɔ o fana kɔfɛ ni o ye dimanche ye o kan ka bɛn an ka section ka tɔnba sigi ma donc an y'o bila donc lundi o bi bɛn baara de fer ma
ala sɔnna ma lundi an ye bara de fer de bolo dɔra o ye mɔgɔ minnu bɛ u bolo da ka ɲɔgɔn bolo da bon ala sɔnna ma ko o mɔgɔ minnu fana bɛ Jɛnɛbugu kɔnɔ ye olu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u fana bɛ fɛ ka Seydi Usmane Cherifu Madani Haidara ka anniversaire ɲɛnamaya donc ala sɔnna o fana bolo dara ka bɛn lundi ma mardi sa o de ye dɛgɛba nɔndo yɛrɛ ye o ye kunkɔfɛ musow kun bɛ digi cɛw kun bɛ kɔfɛ kunkɔfɛla minnu bɛ yen n'u kɛra groupe ye olu fana nana ko f'u ka dɔ de kɛ Cherifu Usmane Madani Haidara ka bangeni nisɔndiyara o fana ye fu de ye u bɛ taa bɛɛ kɛ fu kabini sɔgɔma fo ka taa se wula ma a bɛɛ ye fu ye fi sabilillahi u yɛrɛw ka se ka barika dɔ sɔrɔ Cherifu Usmane Madani Haidara ka bangeni na o fana y'a dabɔ o de kama o fana bɛ daminɛ kabini sɔgɔma fo ka taa se seli fana yɔrɔ ma seli fana kɔfɛ sa balontanba min bolo dalen don TV Cherifla ani ORTM ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ sɔrɔ k'o dɛgɛba nɔni wula fɛ BCAO ka kuruba min filɛ Jelibugu Sutiba yɔrɔ la Jelibugu fasi dɔ in na donc ni ala sɔnna ma wula fɛ an bɛ bɔ kunkɔfɛ yɔrɔ in na dɔrɔn an bɛɛ bi jɛ an kun kɔfɛliko ɲuman an bi jɛ ka sɔrɔ ka taa ORTM minɛ ka 3-0 kara ni ala sɔnna ma fɛn minnu bolo dalen bɛ bon le 10 o kan ka bɛn mercredi ma karate sugu o sugu n'a bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛɛ ka kumakanw sera ma k'u bɛ fɛ ka participer Seydi Usmane Cherifu Madani Haidara ka bangeni na puisque a kuma daminɛ na an y'a fɔ n ko ale de cira bɛɛ ka lafiya kama donc olu yɛrɛ fana ye mun ɲara ko a tɛ se ka k'olu fana kɔ ko fo olu ka na u seko damayira jira nin baara in na fɛnw baara i n'a fɔ u delila ka tɛmɛ ka kɔrɔ mais ɲina fɛnw faralen don a kan mɔgɔw ma minnu ye fɔlɔ ni ala sɔnna ma a bɛɛ bɛna taa yira bɛɛ la ni ala sɔnna ma pour que ka se ka fɛn nisɔndiya bonya ni jama bɛɛ lajɛlen jeudi o ye wajuli ye ni ala sɔnna ma wajuli belebeleba min bɛ kɛ anniversaire yɛrɛ wajuli o fana bɛ kɛ kuru kɔnɔ ye ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ le 11 le 12 yɛrɛ sa o ye dɛgɛba nɔnido ye ni ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Korofina maternité kɛrɛfɛ Korofina terrain kan président ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ o ye foli le ani dafali o ye dafali mun ye sportif mun bɛ yen ne b'a poste de la commission na bon o kɔfɛ jelidi bɛ yen pour que ka président ka kuma dafa dimanche nata ka sɔgɔmada fɛ 15 mugu jelidi yɔrɔ mun bɛ 3e kɛrɛfɛ n'ale dimanche sɔgɔmada yɛrɛ bɛɛ wololen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka taa jelidi faso ma karamɔgɔ ka bangeni bonya tɔgɔ la o de kunnafoni bɛ yen ka fara président ta kan a seyɛri Cherifu Usmane Madani Haidara ka san 60 ani san la sɔrɔli ɲɛnamaya la ka silamaya diinɛ ka a lase an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baaraw boloda mɛn cogo min na i n'a fɔ ko labɛnni jɛkulu y'a fɔ cogo min ni o kun ye araba ka kunnafoni cari a ko kun ka denmisɛnninw k'olu bila ɲaɲani fɛnɛ na ni farikolo ɲɛnajɛ jonglage ka tulo kɛ ni dula ye juma kuranna kalanba o bolodalen don sibiri min ye siɲɛta ye bari o fɛnɛ bi kɛ a kari o ye joli di ye bras de fer ni o ye kolo ni pasa ye o ye ndɛnɛ ye nin bɛɛ lajɛlen ye ɲaɲaniw ye tarata o ye kundila ye aya min ye ndula fɛnɛ ye o bɛ boloda komiso ORTM ani Cherifla TV baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ araba o ye maa minnu ni olu ka dɔnta ka wuriyalen don bolo bɔ ni senbɔ la arts martiaux olu fɛnɛ bɛ don dɔ la aya min ye sufɛla ye zikiri belebele o kɛnɛ bɛ sigi senga Korofina ndolanci kɛnɛ kan aya min ye alamusa ye ka dugu jɛ juma na wajuli kɛnɛ belebele bɛ sigi senga ni ka sɔrɔ ka kunjɛ ka bɛn ni juma yɛrɛ don ye Korofina ndolanci kɛnɛ kan min ye gâteau ye olu bɛ tigɛ ye ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a Seydi Cherifu Usmane Madani Haidara ma o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Burkina Faso jamana kɔnɔ Blaise Compaoré minnu kɛra a ka jamana ɲɛmayaso labanw ye gouvernement laban min ni a binna ka ano o to ɲɔgɔn bolo ni olu bilama ka kiiri bɛɛ senna kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kiiri in labanna ka dayɛlɛ ka bɛn ni araba mɛn kalo tile 3 ye
nga a bɔra jɔ a kɔrɔ ko kura ka bila mɛ kalo tile 8 nata la ka sabu kɛ bɛɛ lajɛlen kɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan jamana ɲɛma yɛrɛ Blaise Compaoré ale welelen don kɛnɛ in kan hali n'a tɛ ka taa a tɛ ka wele ka fɔ jamana ɲɛma kundo n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ bilama kɛmɛ Kolowari ka den ye nka bi wele de ka sabu kɛ gouvernement de bɛ ka wele wa don min na ko in bɛ kɛ ale yɛrɛ de kun ye ministre min ɲɛsinnen kun do surasiya ma ni u kama ko ministre de la défense dɔw kun y'a jira yɛrɛ k'a fɔ a ka lapasaba ni o ye maître Olivier Sur ye ko o bɛ sɔn ka taa a jɔyɔrɔ fa nka o ma laban ka ye o de kosɔn a lajɛra ka ko in bɔ a jɔ a kɔrɔ maa minnu ni olu bɛ kiiribulon ɲɛmaaya la ka daminɛ procureur la ka taa se haute cour de justice kiiribulon président ma olu y'a yira k'a fɔ sariya kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ni Blaise Compaoré a ma ye kɛnɛ kan a ya jɛn tɛ se ka kɛ ni a ye k'a fɔ a ka lapasaba k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka kuma ko kuma na ko ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini n'o tɛ ko sariya kɔ mɛn ko o kɔ maa min na ni kiiribulon ma ɲɛma ye ɲininkali tɛngu procureur la n'o y'a sɔrɔla Blaise Compaoré b'a kalama k'a fɔ kɛnɛ in sigi bɛ sen kan wa procureur y'a yira k'a fɔ awɔ a b'a kalama k'a fɔ ko in bɛ sen na nka olu kɔni ma se ka a lasɔrɔ ka gafe di a mɔ gafe min bɛ se ka kɛ sababu ye ka wele kɛnɛ in kan nka o yɔrɔ min fɛnɛ fɔra o ma bɛn Blaise Compaoré ka lapasaba ma ni o ye maître Olivier Sur o y'a yira k'a fɔ procureur y'o min fɔ nin ye ko kuma don min ye tɔ k'a jɛ ye ka sababu kɛ Blaise Compaoré sɔrɔ yɔrɔ dɔn bɛ a bɛɛ fa min bɛ o dɔn bɛ wa lasɔrɔ siraw ka ca wa Burkinama ɲɛmaw yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ diplomasi ni o ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw ye ka Blaise Compaoré lasɔrɔ ka gafe di a ma k'a fɔ ani nali ka kɛnɛ in kan k'o si ma kɛ ko ka laban k'a fɔ ko a ma se ka lasɔrɔ k'o ye kuma nagi dɔ fɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko in kɔni sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara bari sabu ka da ka bɛɛ lajɛlen ye sariya ɲɛdɔnma ŋanaw ye olu kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni bɛ kɛ a ya min kɔni ma na se ka min bi a n'a kɛ o tigilama sɛmɛyɔrɔ ka ɲi Algérie jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamisa mɛ kalo tile 4 ye wasadensigi kalataw olu kun bɛ senna ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to san dɛmɛnen kalataw wasadensigi kalata maa hakɛ min ye kalata ni u kama ko taux de participation o juyara u b'a fɛ dɔ ka yɛlɛ o ka nin zen o de kosɔn wulikajɔw daminɛnen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bari sabu ka da ka denmisɛnnin bɛ denmisɛnnin na Algérie jamana kɔnɔ olu dɛw kɛn bɛ k'u murukuru dagoya kalata in kɔrɔ k'a jira k'a fɔ kalata bɛ kɛ san o san wa yɛlɛma tɛ don olu ka lahala la o kɔni b'a jira k'a fɔ olu yɛrɛw bolo jamana ɲɛma ninnu kɔni bɛ ka ko in ɲini u yɛrɛw de ye o de kosɔn min ye jamana ɲɛmaw ye minisiriw olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ ka mankutu baaraw k'u sen don a la ni kunnafoni di ye u kama ko campagne ka daminɛ minisiri la minisiri min ni o ɲɛsinnen don kunnafoni di ma ale kɔni ye weleda kɛ ka ɲɛsin mɔɔw ma minisiri min fɛnɛ ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma fo ka taa se minisiri ɲɛma yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen y'i sen don ko in na walasa kɛmɛ sara la 43 min ye kalata san 2012 wasadensigi kalataw la dɔ ka yɛlɛ o ka a ka se ka surɔ k'a fɔ bɛnkanban ka sabati bɛ Algérie jamana kɔnɔ nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Abdelaziz Bouteflika jamana ɲɛma ale ka fangaɲinijɛkulu FLN a bɛ sɔn ka wuli k'i jɔ ni saraba ye bari sabu ka da ka bibi in na labɛn de bɛ senna maa min don ani kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ ten o kuma na a nɔna bila ko o de bɛ ka ɲɛɲini o kuma na a ka fangaɲinijɛkulu mɔgɔw tɛna tulonkɛ kɛ kalata in na u bɛna lajɛ ka caya wasabulon kɔnɔ walasa ni kow ma ɲɛ yɛlɛma kɔ ko jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika a ka kɛnɛyaw ti a sabati a ye a ka se ka jamana mara maa min bɛ na o bɛ kɛ u yɛrɛw ka fangaɲinijɛkulu maa dɔ ye o labɛn de bɛ sen na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛmaw ye sigikafɔ minnu don fangasinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ bɛ se ka sinsin ka sabu kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka waatiw dafara jamana kunna kalata ma se ka labɛn yanni mɔgɔw ka taa bɔnɛ olu na a ka lajɛ u ka se ka fɔ cogo sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ gafew minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan chrétien diinɛ ɲɛmaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ni k'a di jamana ɲɛma Joseph Kabila ma gafe in kɔnɔ kuma dɔw kun tɛ ka se ka si dɔ ka sabu kɛ fɛn minnu fɔ n'a kɛ ɲakuma o dɔw tɛ ka taa jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a nɔfɛ mɔgɔw jimin sira fɛ o yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maa fila tɔgɔ bi maa fɔlɔ Moïse Katumbi Tupiza Mazembe ndolati jɛkulu tigi do waritigiba do Lumumbashi yan b'a fɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ don dɛmɛnenw na tun bɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fangaɲinijɛkulu kɔnɔ nka a labanna ka da tan ka bɔ ni ka laban ka jira k'a fɔ a b'i kɔ a da jamana ɲɛma kɔ a la ka jamana ɲɛmaya ɲini k'o bi kabini o kɛra sa ɲuɲu ni ɲaɲa wulila nɔfɛ bari sabu ka da ka fanga wulila nɔfɛ ka jira k'a fɔ aya min ye mangani ajugu ye k'a kun gɛngɛn k'olu lasago ka bɔ jamana kɔ kan ko minnu ma ko mercenaires ka jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kafo jaso u y'a wele bɔgɔ jeninen kan ka kiri sigi o sigi Senga Lumumbashi kiri bulo la
Moise Katumbi kanubaw bi bɔ ka caya fa bɛɛ fɛ u ni lakana tigilamaw bi kari ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye fɔ ka na ale yɛrɛ bananen sa a ka kɛnɛya tigilamaw ye a ɲini a ka bɔ jamana da fɛ o kɛra kɛli ye ka Bruxelles lasɔrɔ ni o ye Belgique faaba ye furakɛli sen fɛ nka u labana ka kiri wɛrɛ wuli a nɔfɛ ka jira k'a fɔ sanja dɔ la ko a ye dɔ ka sangaso ndaraki a la ko a jokun dɛ o la ko n'a sɔrɔla ko san 5 kaso k'a b'o kɛ maa filanan o ye maa min ye o ye Jean-Claude Muyambo ye o fɛnɛ o ka ko bɛ o cogo la chrétien diinɛ ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli ye fɛn min jira u la kiiri fɛn fɛn wulen bɛ ninnu nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Moise Katumbi k'a bɛɛ kɛlen don ka a mago saden jamana ɲɛmaw fɛ ko kumana k'olu ka sɛgɛsɛgɛli ye fɛn min di u ma u bɛ ka kuma ni u diinɛ n'u ŋaniya de ye bingɛn bɛ a ka o kumana a ka lajɛ a ka segin ka don jamana kɔnɔ fɛn minnu ka di a ye k'o kɛ jamanadenya la hakɛ kɔnɔ a ka se ka olu bɛɛ lajɛlen sabati nin kɛra laɲiniw de ye minnu dira jamana ɲɛmaa Joseph Kabila mɔ nka mɛn kun bɛ ka ko in da n bɛɛ da ka dɔw kɔni ka wulikajɔw ni ɲɛɲinini kɛra sababu ye ka kɛ ka n bɛɛ da lasɔrɔ ka se ka kɔnɔ kuma si dɔn. Rwanda jamana kɔnɔ kunnafoniw bɔra ka bi k'a fɔ jamanakuntigisi kalata san 2017 uti kalo tile 4 nata don o kumana min ye maa minnu ni olu bɛ k'u kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini Rwanda jamana kɔnɔ fo ka taa se juin kalo caman jɛ ma o de bɛ u bolo u ka taa ni u ka laɲiniw ye ka jira k'a fɔ u b'u kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ Rwanda ka de maa miliyɔn 6 bɛna taa u dɔngɔ ta ka bɛn ni nin don in de uti kalo tile 4 Paul Kagame jamana ɲɛma a kɔni gɛn ka jira k'a fɔ a b'i kanbɔ fɔlɔ nka fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ b'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn k'i kanbɔ ka sabu kɛ aya don dɛmɛnenw na yɛlɛma dɔw kɛra jamana sariya sunba la min bɛ se ka to sariya fereketiw bɛ se ka yɛlɛma n'a ma ɲa k'a fɔ a ka manda dafara da ka se ka yɛlɛ a ye a ka don ko kura ka manda wɛrɛ ɲini o labɛn sabatira fɔ ka laban ko référendum kɛ forobakala ta maa minnu jɛnnen don ni a da yɛlɛli ye Paul Kagame ye o cayara kala tabaw la ni minnu ko a kana da yɛlɛ a ye o kumana caman kɔni k'i sigi a ka k'a fɔ jamana ɲɛmaa Paul Kagame a bɛ sɔn k'i kanbɔ ka manda wɛrɛ ɲini. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 3 ye Faransi jamana kɔnɔ sigi laban min kan ka kɛ jabarani na maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ maa fila minnu gɛn bɛ k'u kanbɔ jamana ɲɛmaya ɲinini nɔfɛ Faransi jamana kɔnɔ ni u t'an bɛ u ɲɔrɛ sɔrɔ tako filanan na Marine Le Pen an balakan ani Emmanuel Macron ni o ye François Hollande ka denmisɛnnin mandi ye u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a ma kɛ basi ye ka na dɛsɛ ka sabu kɛ maa filaw kɔni ye ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔ bɔrɔn dɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Marine Le Pen a ye a jira k'a fɔ Macron ye demandi de ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa minnu ni olu ka wulikajɔ kun de ye u yɛrɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔ maa minnu tɛ ka fandanw jati maa minnu tɛ ka Faransi ka den tɔw jati ko Macron ye olu ka denmisɛnnin mandiw de ye o yɔrɔ bɛɛ Macron fɛnɛ ye a jaabi k'a fɔ i n'an bɛ kɛnɛ in kan k'a fɔ de i ka fɛn tɛ dajira Faransi ka denw na danaya bɛ se ka da fɛn min ka k'e sugandi ko nka k'e tɛ k'o kɛ ko b'a jira k'a fɔ foyi t'e bolo i bɛ se ka min jira jamana denw na ko kumana i bɛ ka hakilinaw minnu fɔ nin ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye a bɛ kɛ sababu ye de ni nka min ye siya woloma ye ka kolokolo Faransi jamana kɔnɔ barisabu ka da kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye Faransi ka denw ye ni olu ne tɛ hakilina kelen na e ko olu kana u ka labɛnw wali kelen u ka hakɛw kana jɔ u ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ ko ta fa fɛ ni k'i bɛ na n'o ye Faransi jamana kɔnɔ bɛɛ k'o ye jamana ti ye o ye siya woloma kɛlɛ de kolokolotɔ ye a ko kɔni sɛbɛn kɔrɔ gajana nka maa minnu ni olu ye jateminɛbaw ye observateurs olu ka jateminɛw ye a jira u la k'a fɔ maa min ye sebaya ta ɲɔgɔn sɔrɔ in na ko Emmanuel Macron do u b'a jira k'a fɔ minnu fɛnɛ ye dasumunsumuniw kɛ ni u kama ko sondage k'a fɔ ni kalata tora ka kɛ bɛɛ maa min bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko Macron do olu fɛnɛ ka jatew fɛnɛ bɛ sɛmɛndi yan nka kalata do de bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni berebere latigɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ ka bamanankan kunnafoni datugu maa minnu ni lojura ye olu sɔrɔ tulo lojura tulo gerew olu ka farafina ɲɔgɔn kunbɛn senando la o bɛ sigi sen ka tako 7 don a bɛ kɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ ka daminɛ mɛ kalo tile 6 ka taa sa tile 12 ma stade Omnisport Modibo Keita la walasa labɛn bɛ se ka sabati Mali a samata sɛgɛw fɛ minnu ni tulo ko lojura kɛmɛ k'olu sɔrɔ u kɛmɛ ka min ye degedinyaw ye ka olu bolo da kosɛbɛ aya min ye san dɛmɛnenw na n k'a fɔ 6e édition ni o ye tako 6nan ye Mali samata sɛgɛw olu nana ni jɔjɔ min ye o ye médaille d'argent ye aya nin sen kɔni u b'a fɛ de ka wuli k'u jɔ ni jɔnjɔ yɛrɛ de ye Mali tɔgɔ la an ka maa min bɛ walawalali kɛ an ye a ko kun ka labɛn min bɛ sen na an ka Mali samata sɛgɛw fɛ o ye Isufa Kulibali ye.
Lunga mimbe na be senandura chu kofo na nyeshilo no maoma tloko be mamunu na nanga mago tournoi de sous na be frafna sede ya bolo na bo jamana ukofo ode bina damne mali fa ba kono kakeni megalot le wora ye abege senandura jekene minga ode ye star modo be keta kono nayi mali kono jamana shigi de bina karawo ke nyona jamana shigi mu jamana do munun be ka fort logo bola olu ka tlonga udu nanga mago tournoi de sous o jamana shigi ye korwar jamana Liberia, Gambie, Ghana, Benin, Mali, Burkina, Walekle Niger. Kakaini ntloga wulugo woloflana ye, abedamna on feyandi. Kakaini ninkalot le wora ye, negata fori atleta anifla. Wala sa, Mali demsana ka ukasa wuliga job belebele ke nika toko soro kerenka. Digede kramo Jibril Drame anaka chedon. Okelembe ninga wuliga job de boloda, bade ya dunati chama uyomunu sigisenga. Bere andunaji fola okala tenando mekalot le fola samba fla anita ani wolon fla omi sefe anga demsana ka minumbe ka fot logo bola oni 11 crater demsana ka ka bonyare la lu karla nyona kunchila duru ani kele nigata 11 crater demsana ka kanuna o ya soro ka bini tratado mekalot le fla mieni demsana ka mununye ka fot logo bola yo la sago fangelen fe naka mako interna to amina ko saka wuliga jo ko odamana bi senanduna jila ma bisaba orebe de karamo Jibril Drame ka boloka o ma bisaba la alabana anatika akundamana ni ka toto ma mwanyi ama afaye tloga laba mingala ni tloga daguna malikala jora flana tila maudi oreba era kafo ko mali dem sana ka tika fo nyine ni jonjonte ni tloga insenfe nga sane senanduna nyana kana gasigi miye ni kulei no kama ko Union Sportive du Sud de l'Afrique de l'Ouest OSAO a gafetiki no ya secrétaire général ye no e Ghana jamana dinyi Chrysler Asa ana banmanke Michael Wini olu beta mana anfoya tuwa mina ukasega malikulu mimbe kafo kabara nyeshino no lujara to ka farshinaje ko ma wala sago sugo de ka bara ula tuwa mina nutulonga wulu ko wulana akaga sababai sani nutulonga nyereka ke mingala ko sadani na ukela de ka beni jekalot le munga aninani katabla jekalot le shigila kumasi Ghana fa ba kono odonga ma jamana nani de mekene kanyi Ghana, Mali, Niger ani Togo. Omi sefe Mali jamana tri jojo flana na o yasro Ghana mi etlonga laben o kala joro forati la mayi Niger Togo olu yetlonga kunche. Adunga ma mikala achulgo shila wananye o kala Mali denye Musa Keita chulushegi ayodo du. Ani atonke Gausu Jara o kala senandro chila ka wananye ama fomi mako meilleur joueur. O de fana be dansigi bamananga kunnafoni na min varala ɲɔgɔn ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaya so fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛgun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla tɛ bamananga kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.